barateli a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi. I bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa I bɛ om nana ni an dun ye. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1. Sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ. U ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité. An di barateli ma cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Sɔngɔ dama tɛmɛ diya. An di barateli ma telima wa da ka di trop. Sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara I bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra. An du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl. A baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Baara n'o kan ɲi I bɛ om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi I bɛ om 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 I bɛ om. Ekɔlidenw ka lafasali kulu min bɛ wele ko AM olu maakɔrɔw farala ɲɔgɔn kan ka se ka hakili jagabɔ kɛ u bɛna u ka sigiba tako filanan min sigi sen kan ɲɛfɔliw kɛra o kow kan minnu bɔra o ko la an da bɛna se olu ma an ka ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Salon des médias tako duruna wulikajɔ hukumu kɔnɔna na kunnafoni baarakɛlaw ka fara dɛmɛbagajɛkulu ka olu farala ɲɔgɔn kan ka hakili falenfalenw kɛ walasa salon nata o baaraw bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛ marisi kalo tile 9 san 2026 an bɛna mun walawalaw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila a ka teleso mandi sanfɛla la ni o ye Advance TV. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Forum international des anciens de l'AM n'a bɛ ekɔlidenw ka lafasali kulu kɔrɔ ale ko fɔ o maakɔrɔw ka lajɛnba tako filanan o wulikajɔw bɛ senna ni wagati in na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o de ye hukumu kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni dɔgɔkunkuncɛ tɛmɛlen ko u farala ɲɔgɔn kan kunnafonidilaw olu tɔgɔla so la ka se ka ɲɛfɔliw kɛ ɲina u ka wulikajɔw bɛna boli min kan wa u ye kumasen min sugandi o de ye bɛn ni kelenya sinsinli ye. Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Ka ɲɔgɔn dalajɛ ka sigi ka kuma Mali ka taɲɛ kan o de ye ni Forum international des anciens membres de l'AM ka laɲini ye. Nin ko in labɛnbagaw ka kuma la lajɛrɛ caman bɛna labɛn o hukumu kɔnɔ dɔgɔkun nataw la. An bɛ jɛkuluba dɔ la n'an b'o wele ko CRC n'o y'an ka bureau ye bon CRC de ye nin hakilina in di ne ka taa forum ba dɔ la n'an b'a fɔ ma Forum des anciens de l'AM o forum in kɔnɔ an bɛna sigi ka kuma ka fɛn caman fɛsɛfɛsɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ko n'i ko i ko ten n'i ye mɔgɔw wele i bɛ fɛn d'u ma n'an ye bɛɛ wele ka na an bɛna yira anw AM anciens mɔgɔkɔrɔw an bɛɛ cadre ye bi an bɛ se ka min kɛ Malijɔ la an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye an kɛlen don ka kuma sen 4 ta n'an b'a fɔ ma thématique pour que au moins bɛɛ bɛ se k'i hakilina di o thématique fana n'an y'olu bɔ an b'o bila gafe kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma recommandation k'o kɛ plan d'action ye o la an bɛ se k'o lawaleya cogo min na parce que fasojɔ bɛɛ niyɔrɔ b'a la bolodɔgɔnin kelen tɛ bɛlɛ ta o de kama an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi ka na k'a ɲɛfɔ aw kunnafoni laselaw ye ko an bɛna baara dɔ daminɛ kalo nata in na n'an f'o ma ko mois d'avril o tile 17 tile 18 tile 19 ani tile 19 o la nin baara in bɛɛ bɛna k'o de kɔnɔ n'o kɛra ni min bɔra a kɔnɔ aw yɛrɛ bɛn'o ɲɛfɔ. Ni point de presse kɛnɛ kan an ye maakɔrɔ caman kun bɛ ka se ka nin hakilina in fo u dɔw ka kuma kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛ don ani fɛnɛ ka hakili jagabɔ kɛ lekɔliden kɔrɔw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye jamana ka ɲɛtaa la. Forum ye an bolo nisɔndiyako ye a y'an bolo wasoko don parce que forum hakilina mun b'a la o de ye maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de ye maa ma n'i tɛmɛna Mali école fɛ a tɛ dɔrɔn k'i ni tɛmɛna AM dɔrɔn fɛ maa ma i tɛmɛna Mali école dɔ fɛ a kɛra école publique a kɛra école privée ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an ŋaniyaw kɛ kelen ka hakiliw kɛ kelen a ka ja an bɛ se ka jɛ cogo min na ka se ka faso in kumabɔ ka kumabɔ ni hakili ɲumanw ye ka kumabɔ ni taabolo ɲumanw ye ka kumabɔ ni
laɲini ɲumanw ye pour que gɛlɛya minnu bɛ yen sisan gɛlɛya min bɛ se ka nɔgɔya gɛlɛya in tali bɛ se ka nɔgɔya jamana ma ani jamanadenw ma donc n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen hakili kelen bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta donc n'an farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ gɛlɛya in a bɛ tɛmɛ wa a bɛ fɔ Mali la a bɛ fɔ maliyɛnw na. Forum international des anciens membres de l'AM tago filana kɛnɛ kan maa caman kan ka bisimila minnu kunkilenna bɛna kɛ kelen pewu n'o de ye u sen bɛ se ka don cogo min na Mali ka ɲɛtaga la. Kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ salon de media ni ale bɛ kunnafoni dilaw olu ka bulonba kofɔ ale tako duruna labɛn hukumu kɔnɔna na. Kunnafoni baarabagaw ka taa fara dɛmɛbagajɛkulu kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernorat la sibiridon marisi kalo tile 7 san 2026 sigi kun tun ye ka hakili falifali kɛ salon tɛmɛlen kɛra cogo min na ani nata in u bɛna baara mun sigi sen kan ka olu ɲɛfɔ. Anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ a ko la u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Kunnafonidi bulon donko duruna n'a bɛ salon de media 5e édition ko fɔ ka kɛɲɛ ni ale labɛn wulikajɔw ye ko labɛnnaw ko olu ye baaraw daminɛ ka ban u ye hakili jagabɔw kɛ u bɛna taaboloba mun sigi sen kan nin baara in a bɛ se ka ɲɛ u bolo la. San tɛmɛnen ta kɛra tare ye sabula salon sera ka lakodɔn Mali kɔ kan o b'a to ɲinɛnta la an bɛna dɔ fara wulikajɔ kan yalasa salon bɛ se ka mediaw nafa halisa cogo min na wa o tɛ taa carili kɔ. Ni salon de media tako o duruna in ko ale de bɛna kɛ sababu ye u ka sɔnni sigi min ye sɛbɛnnikɛbaw olu ka hɔrɔnyali ale ni sɔrɔ yakubali kunnafonidi sira kan. Kun fila de bɛna an bila ka ɲinɛnta kɛ. Kun fɔlɔ o ye gɛlɛya min bɛ kunnafonisow kan ka da u ka kunnafoni labarili cogo kan Mali kɔnɔ. Filanan o ye gɛlɛya min bɛ u kan sɔrɔ fɛnɛ ta fan fɛ. An bɛ fɛ ka kuma nin bɛɛ kan n'an ka dɛmɛbagaw ye. Donc nous voulons aussi échanger là-dessus avec les experts. Ni sigi in senfɛ kuma bolila wali caman kan walasa salon ale tako duruna in a ka se ka kɛ ko barikama ye. Il y a des sujets qui sont déjà sur la table. Babu dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ caman sera k'u hakilina di olu kan i n'a fɔ intelligence artificielle ni kunnafonidi nka an bɛ fɛ ka masala sɔrɔ bunda kan tuguni nin sen in na a ka di anw ye jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka an dɛmɛ o ko la. Pour que ce soit les conférenciers principaux. Maa bɛ se k'a fɔ nin waati na min ye salon de media ale tako duruna ko nin ye a koromokari baaraw selen ye wa nin waati na hakili jagabɔw olu bɛna to senna walasa ka kɛɲɛ ni waati nataw ye n'ala ma baasi kɛ san ale kalo 3 laban salon ye tako duruna in ko a baaraw nasigi sen kan. Kunnafoni bɛ taga ɲɛ an bɛ sunkalo de la wa waati do maaw kɔni bɛ dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma waati min na o de hukumu kɔnɔna na Arena Football Club n'a bɛ denmisɛn donatalanw olu ko fɔ ka fara u yɛrɛ somɔgɔw kan ko olu farala ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin pouponnière maaw olu kɔni ma ka sababu kɛ olu ye maaw ye mun kɔni ka baara ɲɛsinnen don denmisɛnnin fitinin minnu ni u masaw y'u kɔ d'u la yalima filili sira fɛ ka se ka olu dɛmɛ. Min ye Arena Football Club u ka nin dɛmɛ ko nin bɛ kɛ sababu ye maaw ka faamuya k'u ka dɛmɛ dan tɛ ntolantan ye k'u bɛ se ka maaw fɛnɛ dɛmɛ. Anw ka ɲininikɛla Mamadu Jalo ale kɔni tun b'a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. Ntolantankulu min bɛ yen n'a bɛ wele Arena Football Club o ntolantannaw fo ka taa se u n'u bangebagaw ma olu ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ min bɛ Bamakɔ n'a bɛ wele ko pouponnière n'o ye den marayɔrɔ ye ni ka balo dɔw ta ka taa d'olu ma sunkalo in kɔnɔna la walasa ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ ni k'o kɛ fɛn ye balontan kɔfɛ Arena Football Club mɔgɔw u bɛ mun don ba la an ma ladɔnniya k'a fɔ nin balo kofɔlen a bɛ tali kɛ kusiw nɔnɔw bɔnbɔw ani denmisɛnninw magoɲɛ fɛn caman olu kun bɛ nin dɛmɛ kofɔlen in na pouponnière directeur a y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. Foli kɛ ka ɲɛsin Arena mɔgɔw ani denba minnu sɔnna ka tugu denw nɔfɛ ka na bɔ an ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ u ye nafolo in bɔ nafolo min na Ala ka n'a ta yɔrɔ lankolon mais an b'a a fɔ fana u bɛ na ni fɛn min ye o fɛn tɛ dɔgɔma tɛ a ma dɔgɔ fɛn ma dɔgɔ mais u b'a kɛ ni ŋaniya min ye an b'o ŋaniya de an b'o de lajɛ ni denmisɛnninw fitininlama fana y'a dɔn ko u ɲɔgɔnnaw bɛ yan nɔ fa t'u la ba t'u la a bɛ se ka hinɛ don dusukun na a bɛ se ka to n'u kɔrɔbaya la u hakili bɛ se ka to yan nɔ. An ma ladɔnniya k'a fɔ pouponnière kɔnɔna la fɛn min ye den caman olu bɛ yen nɔ minnu si b'a daminɛ kalo 1 ka taa san 30 la
wa a den dɔw be yen nɔ u kɔni mago be dɛmɛ la kosɛbɛ ka sababu kɛ lojuraw ye dɔw ta fɛnɛ ye ka daa kan fɛn min ye maaw don fo maaw de ka don u kɔkɔrɔ o kumu kɔnɔ pupuniɛri baarakɛlaw kɛlen do ka wulikajɔ sabati walasa k'o joniyɔrɔ ye ni k'o fa maa minnu taara taama la pupuniɛri la n'o ye arena football club maw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ olu selen nin yɔrɔ la misimisi a bonyana kosɛbɛ ka da denw ninnu lahala yɛrɛ kan denmisɛnninw ye fɛn caman faamuya a bɛ fisaya denmisɛnninw fana ma a b'u hakili dayɛlɛ u b'a dɔn k'a fɔ k'u somɔgɔw fana bɛ mun na u ye et puis u yɛrɛ y'a ye u ye denmisɛnnin caman ye yan donc yankaw fana bɛ baara mun na a faamuna jamana tɛ se ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ an bɛɛ k'a lajɛ an bɛ se ka yankaw dɛmɛ cogo min na k'u fana sankɔrɔta pour que denmisɛnninw ka lafiya ka kɛɲɛ ni nin hakilina ye arena football club ale y'a yira k'a fɔ dolantan kɔfɛ fɛn min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka se k'i hakili to maaw la seba tɛ minnu ye o fana ye farikolo ɲɛnajɛ a tagabolo dɔ ye o kumu kɔnɔ u ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fin walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin pupuniɛri ale ma cogo min na nin denmisɛn ninnu k'u ɲɛji cɛ halisa sungaloko hokumu kɔnɔna na réseau des jeunes leaders pour le développement du Mali n'a bɛ sifinnamaw olu ka kulu kofɔ min ka wulikajɔ ɲɛsinnen do jamana ka ɲɛtaga kow ma olu farala ɲɔgɔn kan ka jamajɛ suntigɛ dɔ sigi sen ka sifinnamaw yɛrɛ tɔgɔlaso la n'a bɛ maison des jeunes kofɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi in ko a dabɔra de cogo min na maaw tin bɛ se ka don ɲɔgɔn na ale ni ka ɲɛfɔli caman kɛ mun kɛ sababu ye ka jamana denmisɛnw olu bilasira Mamadu Jalo ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o ko kan Sunkaloba in ale hukumu kɔnɔna la sifinnakaw ka kulu min bɛ yen n'a bɛ wele réseau des jeunes pour le développement du Mali olu ye ɲɔgɔnnajɛba kɛ maison des jeunes de Bamako la walasa ka suntigɛ kɛ n'u limanaw ye nin sunkalo in kɔnɔna la nin waleya in a laɲini ne ka se ka fara ɲɔgɔn kan ani bɛn ni kelenya sinsin nin kulu kofɔlen in kɔnɔ baaraw nun donna ni hakilijigin ye ka ɲɛsin sun yɛrɛ nafa ma farikolo la min nasira dɔgɔtɔrɔ dɔ fɛ san o san sunkalo kɔnɔ an bɛ suntigɛ collectif kɛ o sunkalo b'a to an bɛ waati don mun na an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan minnu bɛ Bamako yan nɔ les 6 communes de Bamako ainsi que ceux qui sont à l'intérieur du pays également u bɛna bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako yan nɔ pour que ka se ka suntigɛ in latigɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ɲinan a bɛ kɛ fɛn fana ye tasibila ye an camarades minnu tanyara n'o ye Makan Makalu ye ale ni Samba Tanjugura donc waati do mun na an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ye pour que ala ka dugawu kɛ ala ka hinɛw la ala k'u dayɔrɔ suma ni silamɛ fukɛ bɛɛ lajɛlen suntigɛ wagatiw u ye sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ nisɔndiya kɔnɔ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye jɔnjɔndi kɛra maa dɔw ma minnu ka wulikajɔ bonyara nin kolo in ɲɛta sabatili la i n'a fɔ a maakɔrɔw fo ka taa se maa minnu yɛrɛ b'a kɔnɔ i n'a fɔ sisan nɔ réseau ma ɲɛma a y'a yira k'a fɔ baara wɛrɛw bolodalen d'u bolo n'o de ye ka se ka taama kɛ ka taa an ka marabolow la cogo min na an bɛ se ka sigi an ka kɔrɔlenw ma réseau ka laɲini dɔ ye ka Mali culture yɛrɛ promotion kɛ donc kɔnɔna la an bɛ retour aux sources kɛ retour aux sources ye activité où an bɛ denmisɛnnin sinafaw bɔ Bamako yan nɔ ka taa n'o ye Mali région dɔ la an bɛ a 11e édition de la an ma ladɔnniya k'a fɔ réseau ale ka wulikajɔ de ka se ka Mali ɲɛta sabati o baara ninnu sinsinnan dɔ ye bɛn ni kelenya sabatilen u ka tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni nin suntigɛ in ale hakilina ye b'a yira k'a fɔ baarabaw bɛna boloda don n'a nataw la min bɛ kɛ sababu ye ka se ka réseau yɛrɛ a ka baara lawaleyaliw ni k'olu tɔw ni k'o sinsin halisa sunkalo hokumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ club Nanki Taekwondo de Dawudabugu ni ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ taabolo dɔ ko fɔ o club ma ko olu farala ɲɔgɔn kan ka jamajɛ suntigɛ dɔ sigi u yɛrɛ ka club o tɔgɔ la sigi in ko a dabɔra de min ye kalandenw ye ka taa fara kalanden somɔgɔw kan ale ni degeden karamɔgɔw ka se ka u tin don ɲɔgɔn na Musa Ɲang ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan se n'i bolo ka jɛ ka baara kɛ ni hakili ka yamaruya ye o ye farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔ ye an b'a fɔ min ma ko taekwondo farikolo ɲɛnajɛ n'a ɲɔgɔndanw kɔ nin ye farikolo ɲɛnajɛ ye min jɔyɔrɔba bɛ bonya ɲɔgɔn dɛmɛ ani fara ɲɔgɔn kan na Dawudabugu club Nangi jɛkulu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ yaasa ka se ka suntigɛ belebele labɛn farikolo ɲɛnajɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fara ɲɔgɔn kan ti dɔwɛrɛ ye komi an ka salu ka ca an ka sali affilié minnu faralen ɲɔgɔn n'o ye Nangi salu ye minnu bɛ Sanankɔrɔba Selenke comme on appelle Farabana ani Bamako fan bɛɛ lajɛlen an y'an fara ɲɔgɔn kan bi wula in na an bɛna suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ
parce que la ka solidarité di ani ɲɔgɔn cɛ élèves ka ɲɔgɔn dɔn an maîtres yɛrɛ ka échange kɛ ani ɲɔgɔn cɛ an ka baro ɲɔgɔnyaw kɛ n'o ye an ka san programme ni an ka entraînement tagasiraw ye ani k'an tin don ɲɔgɔn na an ka baara kɔnɔ donc n'i y'a mɛn ko diinɛ mago bɛ jogo de la art fana mago bɛ jogo de la donc art ye jogo min di anw ma an tɛ se k'a fɔ k'a se a dan na quoi o de la ni sunkalo sera maître b'a ɲini a fɛ an ka kalo kelen kɛ an k'o kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la mais baara wɛrɛw bɛ kɛ senkɔrɔ minnu n'o o tɛ kelen dɔɔni. farikolo ɲɛnajɛlaw ka fɔ la ni hakilila belebele min b'a sɛbɛntiya halisa k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ ni diinɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya jɔsen dɔw kɔnɔna na min ye ɲɔgɔn bonya ɲɔgɔn dɛmɛ ani hakilisigi baara kɔnɔna na. E ni lamɔ bɔra taekwondo so kɔnɔ o ni mɔgɔ tɔw ka lamɔ tɛ kelen parce que discipline de bɛ yen nɔ ka ko to maître ta la ka to kalandenw ta la ka ko to i yɛrɛ ta la k'i bɛrɛbɛn jama ma u bɛɛ y'u ŋaniya fara ɲɔgɔn kan pour que nin don in bɛ se ka lawaleya n'o ye bi suntigɛ collectif ye jama bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na suntigɛ an bɛ dugawu de kɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ kan yen nɔ fɛn fɛn b'i natɔ sɔrɔ o kana na i tatɔ sɔrɔ. ni ɲɔgɔn dalajɛ in labɛnbagaw ye foli kɛ ka ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛla minnu y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ an'u sɔmaw ka se ka na u ka kɛnɛ in k'u bolo kɛnɛba ye mun ye jamajɛ suntigɛ in kɛnɛ kɔnɔna la wa k'a yira k'a fɔ ko taekwondo o ye farikolo ɲɛnajɛ min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan min bɛ to diinɛ ka hukumu kɔnɔna na ka se ka bonya ani ladamu don sigi kɔnɔna na. hali bi an bɛ dugawu kɛ sunkalo tɔ tɛmɛko cɛɲi ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma an balimaw nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an ka wulikajɔw sera ka kɛ min sababu ye ka dalasalo ka yira aw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka kan bɛ d'aw ye ko ala k'anw bɛn waati wɛrɛ. Ibe om nana ni ere wa ibe om nana ni anduye nyogote nyogomanda andilula c'est de la qualité nyogote nyogomanda andilula c'est le numéro 1 sokono nala abe mana halikene malala abe mana ke ukasi manko c'est recommandé ukasi manko c'est de la qualité andi baratelima chenyuma songo damatemedia andi baratelima telima wa daka di tro sojo na una fiera pentiri que na una fiera ibe om nana ni here mali on se verra andu intérieur indox andu extérieur exdox songo damatemedia do ani si mankol apara no kanyine abe jateliala abika so nuya songo damatemedia bara no kanyi ibi ombaro no kanyi sogo no tani kene mata abara no kanyi ibi om